Devine Chanyari, Maria Nyare Modern, ready. Sava. Est-ce qu'il est là du Tiblon, Nyara la Café, Catalaje? Et de la Nyara du Tiblona. Ah bon, il t'a du Tiblon. Nyara. Bon, on va Nyara, on va en boulade. So, ouais. Étonnant. Il est là, il y a fait. On va en Europe, so de Maria Nyare. Ko dien ko dien di famu ko marje nyare ma ale ma lama avujo mara damena nyare fede mais ale togo de temena nyare beka do dien bo chukul ni ko marje nyare ba fo ale do de marake Ama alo ga damena titi jamuta nyare ka temena titi nyare la ka taba mu nyare bokar nyare kana lela mais halibi mo ba fo marje nyare donc ya ni fama ni ka fama ya nyana il te robe fene. Avec il faut que ma femme. Donc ni ka fama ya nyana dron il te robe to kudai. Ale kelenteo mais beba ale kelenteo. Voilà. Bon o marje nyare ni adem muso nanina fanta nyare en fana mo ke o furu katana Tombouctou. Ka bo bolisona ka ke islamé. Voilà. Ale den o debe almami ale bi Tombouctou. Anga misri flana bafo la mosquée de Sidiya. Alfadi ale de almami ni watina. Oye fanta nyare de ka bo nyare la donc nyare fana anga ni yoro boufe Ni yoro wi voilà c'est d'ailleurs femme on va voir bismillah ko fama bi korofa ko o chene emuna if ka fama korofa a ngana o fana we joma yede o joma fama ni mo yede ga ko fama bi korofa ko iba do ba korofa do ba ne ni era me o bebe ka ko la akbar mais ko fama e joyen fana ko fama ya fana e joyen parce que bébé Keila bébé Fima a do be ibolu me a do be ibolu mais tu obligé ka kun bamano ko fama mo jugo ko akan koro sigila de ko jugo emuna olu te chen fo ayo olu be aklo koro kuma dumanu de fo aye mais pour que olu fana be se ku tasoro ayo ko fama ko ni beba do magazante comme Jamala mamumbuta kuma fama tlo la fo fana meta magasin ayo fana te magasin ne amuna e mo meta kuma akura Jamala fama tlo la ayi o fana wa ka wa dana mo ko kren nudi wa dana mo ya ko o ko de ko mamumbu kuma fama tlo la Jamala ko te magasin ha magasin de ma se ko o se ko akachala fe ni ko ngere lula ka ci sama bi nyana bo ka ci jabi yoro tubarikalla bismillah mi do nyona bi di karata mekalu klita ani olonvla nam samba flale mo ani fla nam aywa ala katlere ami ala katle ma herala ami ka bandon irana ami ko tle yele ni tle bingo azo ma chamani binano fe o chen ko ayele to dobi bange ko abinto dobi tu vas voir le fond ko jimbe comme clé ngo ci ko da ko clé bi bo watmina ko dobina bange ko clé bi ta da watmin do fu da ngoy ko yeji simplifier ko nyibo ci adumbo ci wala de mo jola do ga ngi bogo wala ko bar ama ba damni le soro e façon ka fasri ale ko ni esora ale kuma na fɛn min kan o de ye Modibo Keita Mali ale jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Assimi Goïta ni ale bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ala ma wagati min na ko sisan ale kɔni taara tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin Modibo Keita kɔni ale ma kunungo o senfɛ Assimi Goïta a ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni fo u ka wulikajɔ ale n'u ka cɛsiri ale n'u ka dɛmɛ kɔni min bɛ ka ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma wasa a baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na esor ale ka selido hali bi ani esor be to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ kunu sɔrɔ Mali kɔni teleso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ORTM na bataki dɔ kɔni kɛra nga cɛmancɛ fanga mɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdoulaye Maïga ni ale gouvernement ka kuma lasela k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni ko b'a fɛ ka fanga dafiri kɔni ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga kɔni ma mɛkalo tile 11 su ka dugu jɛ mɛkalo tile 12 o la o y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ni fanga dafiri kɔni ko a kɔkɔrɔma kɔni donnen no nazara dugu dɔ kɔni o fɛ e sɔrɔ ale ka laseli don le sort au Black Républicain Angota
Républicain ale fene malembe kuba fega fanga d'Afrique kon taka nyeshi chamache fanga konima le fena iraka foko fanga d'Afrique koni ko akoni kokoroma ku doneno nazara jamana do koni fe alibi ani républicain beto no fe union européenne ale iraka foko lu kon bena dema kon taka nyeshi mali konima baloko gelea obseka kele choko minna républicain aleka la selido bamanchi wale kelali hukumu konnana yira ka fo nga finti la ka koni dankari ke bamanchi wale ke ba mokotan ani flala baramakaw olufe républicain alibi ani abeto no fait yira ka fo G5 Sahel malikoni yira ka fo ko olu kon bena usembo G5 Sahel olu moko ka bara bela jele konina républicain aleka la selido alors républicain bla le reporter ko dire reporter ale kuma na fami ha o de tamaja faranya mo ni oye colonel Assimi Goïta ale kon be ka foraji ni oye jimbondo min koni se ko ambe wakati mina ikusisa ko a keme ani konontona koni kera janfakuru ka olufe reporter ale ka la selido alibi ani abeto no fait reporter ira ka fo ko ambe wakati mina ikusisa nyola jo koni be sena wasa kalata sharia kuro olube baro be se ka jatimina choko mina reporter aleka la selidu reporter au Black Refe anga l'indicateur de nouveau la dje indicateur de nouveau alek mana feminka o de ye ko anga finti la ka wolo vla olu kwani meneno ka sabu kon ga ko lu do kon ko fa ka fanga d'Afrique ko folen kon intaka nyashi chama jo fanga olu mako uma indicateur de nouveau alibi ani abeto no kon fait yera ka fo metalike seku tungara ni moko ko ni ba wele ko New York ko politologue ko ame wakati mna ikosisa ko ale ko ni be ka datu ame wakati mna ikosisa ka sabuka ka ko ni kuma do ko ni fo kuma mu be moko ko ni bla ko jugu ke konina indicateur de nouveau aleka la selido alibi anabeto no fait kenya kota siratikera yera ka fo wasaka seka baro ko ni jati ko ni mine aleni ka docteur Sotabulu jati no ko konna na ministre mini alenya shino ko nyana bolmani oyi jamanatu sangare ale ko ntara inyada docteur So ko ni konna ka wasaka jati no ko ni ke baro ulu tabulu ulla indicateur de nouveau alibi anabeto no fait ko mali ko ni boli G5 Sahel kon na ko kon menese ka ke ninkana ninkela kon ye mali aleni Chad olu chela ola indicateur de renouveau alika la seldo l'indépendant ko di indépendant ale kuma na feminga ko anga finti la ka kon ye dankari kon ke bamanchi wale ke ba mokota ani flala banamaka olu fe no ko ma wolo vla olu koni tegekera olu la ka olu mle ale ni ku ka bolo fe chama koni ko koni sera ka olu fene che indépendant ale ka la selido alibi ani indépendant betu no fe wasa baloko gelea obsega kele jogomina ino repon kona ira ka foku na sefawar miliara bisaba aneni akunga fe koni tagadi malima sanduru konna wasa baloko gelea obsega kele choko mina indépendant aleka la selido l'indépendant Black Refe info matin en gros secret informateur alek mali me fami nga odi général men koron kani ali ira ka foko mali koni ka boli G5 Sahel koni na ko hololo foi koninte akan mali koni ma général men koron kani aleka la selido ali bi ani info matin beto non fait ko malika body G5 Sahel koni ko Union européenne koni kamana gwanenu ni wale ko folen koni na mo foyi ala folo aya notre printemps notre printemps avec maleno feminka o de yi taji ko gelea ko Bamako aleni Conakry ka bolodi nyogoma ko yala ko okonintena Senegal koni jatigawa ni oye Dakar ka oluye la kadi o kasa olu de adamne wa ke to be olu de amargo vilanga ni fana na kadi ma am salulu gedi kana salulu gedi do na ko altik na blanyi Mali Tribune ko mi mo kala folo amuto 11h la ay mo kala folo e bo to 11h la Mali Tribune donc ima dala ni bashi sir la gagna ko kana Afrika ayo d'accord te bashi mo le biele ay ni ko le tay fe o nye me ka fonti tabakari agoni ngalombida chere la ale Mali Sénégal mo Guinée awe dangunda dugu ni antna to anyo to am fere yin
am da ginege donc ko ndam no ele ro mi ngano ko me tay e ba fo hanna kan do ngaso e nyen mais bakari ka sobi ka so ke ko fe ita fon tidu bakari fana be isi ko tola de isi ko bi ka sula même ko reta isi ko tola voilà donc nous dimino mo dimo tanga sire wodoro donc juga kante o yere nyini kando voilà ko yere nyini bolini ko no ngante be te bene mamba yere nyini iba kala ibi tadi ibi ferle nyini voilà donc ni ne o de fongo embargo ni mo sa embargo do ula hagla am angle mo bisa mais en londo lu mu kera la wuli nyino ko genetique re ko lone no ko na ko ni ko len dora yoro dola abi je to ko voilà donc de faut ko famu ci ko la abi ko chen si da wuli re kamana galendo na embargo willa abi jawere Côte d'Ivoire ni Sénégal ni embargo willa Maliga on abi jawere fu ko tamaga surtout c'est les babnase kato abubulu sarola ne ko ma fongo c'est les babnase ko na kato bulo amargo be wuli sanu che na be wuli sanu che wala ko ke ami Etienne ñaare de ñaare la c'est les ñaare bon si dans ne na dombo ika ñaare o ika moko ni fani ika bonzon am yoro mi nabi bi yoro ni yoro do ya am yoro mi ni bodo ya bi yoro munga e ma foko ñaare o ka ya e gunde awo wa non folo ñaare ko gunde de sa utate de sa agressité c'est ñaare te gara ko est-ce que ñaare yere ko so be ambi folo ñaare o de bi kurunde ta ka batige kanaya awo yande komo gunde komo gun donc na komo o de ala da to donc umna u ka sansoni de kaya voilà ka so wati mina silamia ma barka so kan ti wati donc ni san o san de beke flele beke san jetela donc sans saraka sans soni ni ñaare ventige nu boro jetu la ka flele ke umna soni kaya jetu bubolo komo gun bubolo ya famu donc lubna ya soni de tumbi kaya donc maintenant c'est comme si la meilleure barka bonyana soni dike aya ke saraka donc ko yele mana sisa no kera nu bora ka sa ka bosa u soni na ya o ye ulu dema parce que ka soni yo lu kando mati ma betike maintenant nu klala ka soni na ya ko ka fere beke maintenant bu jama wele tabale de vo ba foko nyare ko beke bo sini uta saraka bo bamako ye sans saraka uta fili baji la donc ni odon fora bamako be tu nyon ko fo badala nous era badala uta saraka bla badala maintenant mon fora ye chien galon todo net ntende parce que bakari ma ni ko ma bakari fe foi ka fo chien galon net ntende ko naw sahara ni et puis dongli de bala dongli o ba varoko ni noro de ne bengeli so dongli la mais maintenant problème du mais qu'on a clala ko pour que ikatanso e mangi kofle na boro so ni orola sala korola badala ni ko ta ka fo bitaso e mangi kofle ka badala jetuguni mona ay wa wala la de problème borola agel ma retu yorode o ben fena fo ay dem senala ko ni bo na bo kabru do na kika ni kofle voilà maintenant qui gagne conflit donc mon rôle vous tontle conflit vous dans la fois ay mais limbe de la dewa ay limbe de beaucoup de mo watini hali mo makebu ni ba ira ke mo la da ni mu fe mu fara mo e mo bison donc aba fo ko ni ko sigidro ko san wara ti soro ay ni ame san wara ti soro e so di conflit fiu koni et o koni ti conflit fem fori ngala voilà donc on trouvait la da bamako donc on dit la da maintenant ko don fana o ko ne de la da de o e ke wiade assemblée sélégalina assemblée kelengeleni ni a cette imam cette village bodo école de la République Yorobina katara dala o le tuye michu werede bon ka vous le bonade donc maintenant le tout avec michu werede bo o yorola mais que michu werede bo wala o fere tuntu kuna ka soro michu bo de bo yorofa ya famo maintenant o le fere musoro donc ko fendo ko barado de bina mo soroya o sanina ko ni mo ma mishibo mu akasodala ko ni banatara ko sola ko ni awtu bolale ko mishibo de sara mishibo be de sake mo ya tali
ka pese lei yoro ni kele yoro jara pass foni mo so ni chama bo rabu kele no fe do dia donc okera donc yoro jara mishibo be chera donc yakobo ma shikana mishibo kala mishibo borala utarna e fena sanfil biro minasa farafleni mais auto nyogona ke sa o kagro stade Modibo Keita yoro nyamana sa o kagro awli bagre kagro sa o kagro ramen mo kagro folo mo ngoni za mo tegele folo mo go bi da kola sa ande da kola donc na fora o la ti folo e mai mishibo bele bana pepe yoro jera yoro so wori mabo est-ce que kele ma ke wori mabo wori mabo donc o hakilina umilite anga nyemo la c'est ça ka fenke ni fere ka soro manga mabo ala manga mbo la isago bi soro manga make kele me wili atike jabuye voilà ya fam donc ni flatum bike et puis mo go bi so ma siti kofle donc kofle ni parce que dalé no ala donc tu m'as fait quoi de foyer bi Bamako tede voilà donc mba fo niche ambe kuma di Bakary ma ale bo segu ale be segu chama ko jama songo ale be sraka segu ko fole ale alisa ajama fari mona ni ko segu do ko dragon nyiniga ngwa kuma dragon de segu kay et bo segu ko nga dragon nyiniga ni fe fora segu la dragon nyiniga ne ko ma segu de ko da ko nga dragon nyiniga bo segu e jafa de ko nga dragon nyiniga ngwa ba ndi nyiniga ide segu kay duguni Ota, ama foi inyare.